Min ye jamana sariya sunba faleni kalata campagne hokumu ye. Jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɔra Bamako ntɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 12 san 2023 ka kunda Sikaso kan walasa ka taa sariya sunba kura bolodalen lafasa dugudenw ɲɛkɔrɔ min b'a to karidon juin kalo tile 18 nata in bɛɛ ka bɔ ka taa a wata. U kɛlen kɔ ka taa foli bila Sikaso marabolo ɲɛmɔgɔw la politikitɔnw ani tɔn minnu tɛ politikitɔnw ye u ni olu masalala kosɛbɛ sariya sunba kura bolodalen kan barosigi senfɛ. Kuma bonya kɛra a fɔra ko ko bɛ ka kɛ tan mɛ dugu ko e k'a dun n'a jumɛn kuma fɔra ni dugu ko kuma fɔra i wele ma wele ka taa. An bɛ ka na 4e république de kɛ tan tɔ ne bɛ mun ɲini mɔgɔw bolo dɔrɔn an k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ye yɛlɛma donna la minnu ma an senkɔrɔ tan tɔ jugu minnu ma an senkɔrɔ n'o ye tubabuw ye olu ta yɛlɛmana siɲɛ 20 kɔ de. États-Unis fɛnɛ ta yɛlɛmana siɲɛ 20 kɔ de. U bi ka kuma min fɔ k'an kun ci ɲɔgɔn na an k'a yira ɲɔgɔn na k'a fɔ ko kabi Ala ye Mali dans le Mali a été un pays laïque. An bɛ sigi la ɲɔgɔn kan an bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la ɲɔgɔn kan an ma deli ka se ɲɔgɔn a yiralen don a kɔnɔna la ko laïcité tɛ dankari maa si ka religion a tɛ dankari mɔgɔ si ka dɔnniya la a tɛ dankari maa si taabolo la n'o sen jɛlen n'o bolo jɛlen o de dun b'a kɔnɔ a tɛ se ka yɛlɛma an ka bolo di ɲɔgɔn ma dɔrɔn an ka fitinɛ to yen k'an ka fasoden ɲumanya yira donc an b'a ɲini aw fɛ an k'o kelen yira ni wuli nin n'o ye dimanche ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɔra yan depuis an ma bɔ yan an b'a baara la n'an ma mun fara kan an ka n'o bɔ a la an ka yira diɲɛ mɔgɔ la dɔrɔn jɛman de ka ɲi bilenman man ɲi jɛman ka ɲi bilenman man ɲi. Mission min confielen don a la n'o ye wi ye baara in bɛ se ka kɛ ka ɲa cogo min na n bɛ mouvement Malespoir kɔnɔna la mais n tɛ yan bi n'o coloration ye n bɛ yan ni coloration jumɛn o ye Maliko de ye bi parce que ni fɛn min fɔlen don enjeu min b'a la Maliko enjeu de bilalen don en vue ni fɛn min bɛ ka kɛ yan bi Sikasokaw kan k'a dɔn k'a fɔ baara min dir'u ma bolo de bɛna ɲɛsin u ma ni baara ɲɛna boloden kɔni ɲuman bɛ ɲɛsin ni baara juguyara fana boloden kɔni jugu bɛ ɲɛsin u ma o hukumu kɔnɔ an bɛ ka na mission in na pour que fɛnw bɛ se ka cadrer cogo min na société civile ko tɛ nin ye parti politique ko tɛ nin ye fêtière ko tɛ nin ye nin ye jamana ko de ye donc il faut qu'on se mette ensemble a ka dɔn k'a fɔ ko synergie d'action min fɔra ko jamana kɔnɔdenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan étant société civile étant parti politique étant fêtière pour que an ka se ka jamana in kuma bɔ. Parti b'a yɛrɛ ye yɔrɔ min na o ye élection ye ni élection tɛ yen a ko n'a sɔrɔ parti ka vie yɛrɛ tɛ yen an bɛ an yɛrɛ sanga an b'an fanga dɔn an b'an ka sew dɔn élection de fɛ c'est vrai que élection ni élection tɔw tɛ kelen ye mɔgɔ si t'a ɲini ka gɛn na i ka so an b'a ɲini ka taa faso de kɔnɔ comme an ye fasodenw ye pourquoi an t'an fasaw ja a ko kama et encore une fois ni sensibilisation bɛ kɛ karamaniw kɔnɔna la a ka di ne ye fɛnɛ on est des gens minnu bɛ kɛ mɔbiliw sanfɛ o y'a kuma fɔ les points saillants de la constitution k'a ka se olu ma parce que mɔgɔw bɛ ka confusion créer mɔgɔw hakiliw kɔnɔna la minnu ka ko in ɲali nɔfɛ o ye institution mariage o bɛ ka ɲagami an kunna o bɛ ka ɲagami an kunna ka taa sira caman caman fɛ l'autre jour on était en débat sur la radio dɔ la le problème s'est posé an ni minnu bɛ contre l'élection na an ma bɛn a kuma kan tɔgɔ ɲɛ ko b'a la an k'an gɛlɛya an bɛ bɛrɛ mun dɔn constitution kan an k'o fɔ mɔgɔw ye pour que mɔgɔw ka se k'o faamu ne kɔni bɛ fɛ ka ɲini a fɔ a ka hakɛ to an bɛ se ka bi taa bila yan nɔ parti minnu bɛ yan nɔ bɛɛ k'a lajɛ i ka mɔgɔ kelen choisi o tigi bɛ se ka taa ka taa an sɔrɔ ministre direction de la jeunesse pour que minnu sera ka na bi o kɛ yen minnu ma se ka na bi sini directeur sera la a dɔw bɛ se ka ɲɛnabɔ o sanfɛ hakɛto bɛ kuma la merci à tout le monde ala ka bɛ ɲɔgɔn su. K'aw ladɔnniya ko jama dalajɛ belebele labɛnna a ko hukumu kɔnɔ alamisadon juin kalo tile 15 san 2023 Sikaso.